Ok, au folendo numéro de plus 34 663 10 14 06. Ngana eka nyiningali anafaka bo kesike ko siriku ye tien wa. Esike ko siriku duman ka be bilen wa. Kesike siriku be ka ika fama siri, ube kika patron siri, ube ka nafolotigi do siri, I mogo be mina aka kiye. Kesike siriku duman esike ka be bilen wa. Ngana siriku duman be ate wuli togo tala de siriku do be oye bojuru tigi ma chambile kadaka chama ya ladaw tien sono bojuru ku ye siriku ye ni ku ye adamade sirala na mi ka lanyini sabati farigan kuma mine me obe mugo chamambolo aladaw tiena ate barake bile sono bojuru ye siriku mi na ka farin o fere kofe lolamba be me lolamba ale be sirike watimi abe machemambolo me kanga sirike watimi beta do nioro goshi fene be siriku dumando siriku koni alako che ale tabolo kacha maru sangare alaka hina la ay siriku do dinema o siriku dugase ne be ola o fene siriku ye o kafari me ngana siriku minga fari ka teme siriku beka itene mbo fiya o e sujuru de shuala mogo be aramade sirinuka sujuru miye ki ke usakwe ni fo itise ki bashi ubolo fukati inni bodomi o sujuru de o de siriku dumai sujuru memin do la glayro saba de bala a glayro fla obe mali kono kelembe lajine dugu do be ko majana sujuru siriku a kelembe tai me minga farin yere o tigi be mali de kono o de sujuru glambaga tigi yere ate yele matugo tala ne fla de tale bolo kelembe mbolo obe sandama do bo kelendo obe kalifala ale ka sujuru be glani surugu nyefe sen fla di surugu kelengele nyefe sen fla o de kama shuala mogo obe dugu nyugun obe voyager dugu ni dugu kabakodo ale ka sujuru be glani gingi kelengele nye gingi nyuma fense o den wolovla o de be ale ka sujuru la ale ka sujuru ni be mogo siri ala abe son togo mina ni ye a fɛnw yɛrɛ placer i bena dɔn k'a fɔ nin ye kabako fɛn ye quoi sinon siriku ye tiɲɛ dɛ faama dɔ de be yen e b'a dɔn setigi dɔ e b'a nɔfɛ a tɛ ka se ka mago ɲa e b'a dɔn miliyari ba kun se b'a ye k'a siri a ka nafolo d'i ma k'i bɔ fantanya la k'i sago k'i ye siriku b'a kɛ namara fosi t'a la i be setigi dɔ nɔfɛ a tɛ ka se ka mago ɲa i ye ou bien e b'a dɔn projet dɔ be e bolo ou bien marché dɔ be e bolo ou bien c'est-à-dire projet dɔ be e bolo e b'a dɔn c'est-à-dire ça va pas i be nafolotigi dɔ dɔn i dun b'a dɔn seba ye k'a tigi siri a ka nafolo d'i ma i ka se k'i ka projet kɛ n'a ye nka na siriku ye tiɲɛ dɛ siriku ye wulibali ye sini ne yɛrɛ bena fɛrɛ kɛ u be ne ta ci ma kelen be o be kalifa la yɔrɔ min na min'o tigi fɛnɛ wele a be fɛrɛ kɛ a b'a lase ma ne ye ko camanba de kɛ ni n ta ye awɔ an ye ko camanba de kɛ ni an ta ye sinon siriku ye tiɲɛ dɛ mais siriku min kɔni be a tɛ yɛlɛma o ye sujuru ye mais sujuru fɛnɛ qualité ka ca dɛ sujuru qualité ka ca mais sujuru min be dilan ni suruku ɲɛfɛ sen fila ye ani gingi kelen sen wolonfila pied gauche wolonfila a be dilan ni o de sujuru ye min ka farin ka tɛmɛ sujuru bɛɛ kan min ka farin ka tɛmɛ siriku bɛɛ kan ka adamaden siri fa k'i ka laɲini sabati ka adamaden siri tan ka m'i ka laɲini sabati fo farigan k'a minɛ fa ka sigo i la o de be o kɛ aw folen don